Foli ni waleɲuman dɔw bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu bɛ yen ni nin kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ. Cherifla TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ye san 1950 ani 58 Septembre kalo tile 28 kɛra donba ye. Laginɛ Konakiri jamanadenw bolo. Laginɛ Konakiri jamanaden dama tɛ, farafina jamanaw minnu marala Faransi jamana fɛ a kɛra donba ye olu bɛɛ lajɛlen bolo. Ka sabu kɛ nin don de san 1958 Septembre kalo tile 28 Laginɛkadenw u y'u jɔ Faransi ma ɲɛmaw ma ka fɔ ɛlɛ ni anw b'a fɛ k'an yɛrɛ ta an tɛ jɛ ni a fɛ jɛ ye bilen ko jɛkulu kurawuli doni ko dan b'a yɛrɛ ye. Ahmed Sekou Touré n'a ma ɲa k'a fɔ ale kun ye maa kalannen dɔ fɛnɛ ye a kuma min sera ka don nazaraw ka kala la ka se k'a bolo bɔ f'a dɔn. Ale kun bɛ ɲɛkun na nka yanni a da ka don politiki la baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ɲɛmaden kun don ni o ye syndicalisiya ye. Ahmed Sekou Touré ani Laginɛkadenw de farala ɲɔgɔn kan tuma min na ni Faransi jamana ɲɛma o don Général de Gaulle y'a ye k'a fɔ farafinden ninnu n b'a fɛ k'a yɛrɛ ta fari da u nana lajɛ ka na ni fɛɛrɛ dɔ ye ka bɔ Faransi yan b'a fɛ k'u bɛ munumunu zalo kɛ farafina kɔnɔw na u bɛ ka kɔnɔw minnu mara ni o ye anw ka tilebiyanba in ye ka taa se cɛmanjɛ yanba jamana dɔw mɔ ko ka fɛn dɔ dajira an na o tɛ dɔwɛrɛ ye ko Faransi ma ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka yɛlɛma don u ka sariya sunba la. Sariya sunba kura min ni o bɛna na jamana kunna ko fanga kunduru na 5e république o kɔni gɛmɛ ka fɛrɛ min ndɛmɛ farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ u ko jɛkura min ma ko communauté franco-africaine o k'u b'a fɛ k'o de sigi sen kan farafina ni yɛrɛ ye Faransi jamana kɔnɔ jamana sariya sunba sariya senw ka taabolo batoli cogoyaw la. Nin don kuma min na ni u sera Laginɛ Konakirikaw fɛ yen ko ka foroba kalata in bolo da kɔnɔ ninnu na awɔ wali kelen ayi. Nin don Laginɛ Konakiri jamanadenw de y'u jɔ Général Charles de Gaulle ma k'a fɔ ayi anw ma jɛ n'a ye anw tɛ fara Faransi kan anw b'a fɛ an ka to an jogo la. O kɛra donba ye Laginɛ Konakiri jamana bolo wa ɲinan ye o san 60 dafa de ye coyi wa nin don de yɛrɛma hɔrɔnya fɛnɛ tali ma bɛ se k'a fɔ o bira ka latigɛ Laginɛ Konakirikaw fɛ yen san 2 o kɔfɛ de farafina jamana tɔw sɔrɔla k'a ta nka nin baara min kɛra Laginɛ Konakiri jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o don o de kɛra sababu ye ka farafina jamana tɔw fɛnɛ ka yɛrɛta tɔ teliya. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ tuma min na ni Charles de Gaulle y'a ye k'a fɔ jɛma kɛ ni a ka laɲini ye k'a fɔ communauté franco-africaine o ka sigi sen kan min ye jɛ ye k'o kɛ Faransi ni farafina ni ɲɔgɔn cɛ a sɔrɔla k'i ɲɛsin jamana wɛrɛw ma. Nka o y'a sɔrɔ jamana ninnu fɛnɛ n'a ma ɲa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tulo bɛ ɲɔgɔn kibaru la. Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma ni ale kɛra tutigɛba ye yɛrɛma hɔrɔnya nasira kan Ahmed Sekou Touré bane farafina ma ɲɛma dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ olu fɛnɛ tɛna se ka jɛ ni a ye nka donni kama jamana bɛ jamana na farafina jamanaw la olu dɔw ye a wɔta k'a fɔ an jɛna n'a ye dɔw y'a yira k'a fɔ dɔw jɛnkun n'a ye k'a dɔw kɛra diyagoyanifin ye u ka a dɔw fɛnɛ kɛra farafinde dɔw fɛnɛ ka nata ye. Nka san 2 o kɔni kɔfɛ farafina jamana caman de ye a yɛrɛ ta ka bɔ Faransi jamana bolo o de kosɔn Septembre kalo tile 28 hali ni yɛrɛma hɔrɔnya ma ta o don Laginɛ Konakiri fɛ jɔnya juru tigɛ don kɛra o ye ka taa se Octobre kalo tile 2 ma ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Laginɛ Konakiri ka bɛn ni o ye. O de kosɔn san 60 tɛmɛnen kɔfɛ bonyamasegi o bɛ kɛ ka ɲɛsin Laginɛ Konakiri ma ka fɔ baaraba kɛra maa minnu kun ye maa kalannenbaw ye farafina tilebiyanfanw fɛ ni olu yɛrɛw kun gɛngun bɛ k'a ye k'a fɔ Faransi fɛ jɛ a sen bɛ dabila ye tenza jɔnya dɔ kɛn bɛ la a sen bɛ dabila ye k'a daminɛ Ahmed Sekou Touréw na ka taa se Sudan jamana ale min kun ye maa ɲɛma ye ni o ye Modibo Keita ye yanni Modibo Keita cɛ ka daminɛ Mamadou Konatew na ka taa se Senegalikaw fɛ yen maa ɲɛmaw minnu kun bɛ yen i n'a fɔ Senghor n'u ɲɔgɔn na ani Koniwarekaw ka Fofoyi Boigny Kwame Nkrumah Ghana ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye maa fa munyanenw ye minnu kun bɛ k'a ɲini ka jɔnya juru tigɛ o ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa kɛra sababu ye ka nikura fiyɛ olu la o baara fɛnɛ na o de kosɔn Laginɛ Konakiri jamana
Septembre kalo tile 28 don belebele do u bolo bawo o de kɛra u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ɲɛbila baara ye k'i jɔ Faransi jamana ma ɲɛma Charles de Gaulle mɔ k'a fɔ anw di a ka jɛ fɛ bilen anw b'a fɛ ka kɛ an yɛrɛ ye tenza a ka d'an ye an k'an ka fanda ɲani tɛgɛ yɛlɛnya k'o kɛ sɛgɛ kɔnɔ o da ka di an na bawo an b'an danbe sɔrɔ o kɔnɔ ni an ka kɛ fɛntigi ye wali kelen an ka jɛ aw fɛntigiw fɛ an bɔlen an danbe la nin kɛra Ahmed Sékou Touré ka kuma ye ka lase Charles de Gaulle mɔ mɔgɔw ka sɔrɔ ka cogo ci Faransi jamana ɲɛmaa Charles de Gaulle la Laginɛ Konakirikaw fɛ yen Septembre kalo tile 28 don belebele do ka da nin de kan wa bonyamasegin bɛ kɛ ka ɲɛsin u mɔ ka sabu kɛ u bilala farafina jamana ɲɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini farafina jamana denw ye. O Laginɛ Konakiri jamana kelen kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Septembre kalo tile 28 min ye don belebele ye u bolo don dɔ de fɛnɛ kɛra san 2009 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min ni surasi fanga b'a fɛ ka taa binni ye bawo Ahmed Sékou Touré fatulen kɔfɛ fanga na surasiw ye fanga ta Lansana Conté ye san caman kɛ ka fanga mara min ye dabama ka wele ye o sera ma ka to fanga na ka bɛn ni san 2009 ye ale fature ye surasiw fɛnɛ nana fanga ta ni o ye Capitaine Moussa Dadisi Camara n'a jɛɲɔgɔnw ye Septembre kalo tile 28 fanga sinamatɔnw olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ u bɛ nisɔngoya kɛnɛba dɔ sigi senkan dolati kɛnɛba ka faba la Konakiri min fɛnɛ tɔgɔ dan bɛ o Septembre kalo tile 28 kelen la n'a ma ɲa ko donba do ka bɛn ni o don kelen ye surasiw ye maa caman bɔnɛ u ni na maa 150 ani maa 7 o de bɔnɛna a ni na bin kɛra musolakaw ka tilegandirendere san 9 kelen kɔfɛ maa minnu dɔ ɲɛna ko in na bawo maa caman joginna maa caman bɔnɛna a ni na kiiri bɛ cogo jumɛn jateminɛw bɛ ka kɛ a la maa minnu dɔ ɲɛna olu y'a yira k'a fɔ ɲinɛ bɛ ɲini kɛ u kɔ a bɛ n'a fɔ ɲangibaliya o de b'a fɛ ka dugu don Laginɛ Konakiri an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2009 Septembre kalo tile 28 Lansana Conté fatulen kɔfɛ fanga na Laginɛ Konakiri Capitaine Moussa Dadisi Camara a kɛlen ka fanga ta a y'a yira k'a fɔ a bɛna kalata labɛn a yɛrɛ t'i kamo ka jamana ɲɛmaaya ɲini a nakun de ye ka na kow fara ɲɔgɔn kan nka kalow bɛ taa bɛɛ fanga ɲini o nɛgɛ nana don a yɛrɛ la fo a nana bɔ a da kan fo a b'i kamo ka jamana ɲɛmaaya ɲini o de ma bɛn fanga sinamatɔ ɲɛmaaw ma ni nin don Septembre kalo tile 28 san 2009 u kuma fɛ ka nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan tuma min na n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolati kɛnɛba kan maaw bɛ ka don cogo min na maaw bɛ ka don kɛnɛmanaw la bɔlɔ kɔnɔ maa 2 fara ka ban lakana tigilamaaw fɛ min ye ndolati kɛnɛ kɔnɔna ye fanga sinamatɔ ɲɛmaaw bɛ kulela fa bɛɛ lajɛlen la yɛlɛma ka kɛ yɛlɛma dugu jɛra dɔ kɛra ten jagoya fanga na an b'a fɛ yɛlɛma ka kɛ bɛnkan fanga ka na surasiw nana ndolati kɛnɛ la koli maa minnu ko ko olu bɛ bɔ mugu tira olu la a kɛra bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ɲini ye maaw bɔnɛna u ni na bin kɛra musow kan bolonganiden kɔni ɲɛsinna maa min ma o don o ye Capitaine Moussa Dadisi Camara ye n'a ma ɲa k'a fɔ ale de kun ye furanjɛrɔ fanga maa ɲɛmaa ye nka Dadisi Camara a ko ale ma bɔ a ka da fɛ a don ko in bɛ kɛ don min Septembre kalo tile 28 a sufɛla la ale mɛnna ɲɛna a ma se ka wuli joona sɔgɔmada yan b'a fɛ nɛgɛ ɲɛ taa 10 heures de ko ci sera a ma k'a fɔ fanga sinamatɔnw bɛ nisɔngoya u bɛ k'o boloda ndolati kɛnɛba kan a ko ale ma yamaruya di maa si ma mugu ka ti maa na fanga sinamatɔnw na a ko ale bɛ se k'a fɔ k'a ye janfara de dɔw de tun b'a fɛ k'a cogoya tiɲɛ k'a ka fanga tiɲɛ a bolo k'o de nana ni nin ye a y'a yira k'a fɔ maa min fɛnɛ ni o ye mugu ti ale yɛrɛ la n'a jɛɲɔgɔn kun don a ka lakanaba kɛrɛnkɛrɛnnen kun don ko Abubakar Tumba Jakite n'o ye mugu ci a la ka t'i da Senegali k'i dogo ye a ko Abubakar Tumba Jakite o min y'o ye k'o tun bɛ ko caman fɛnɛ kɛ a t'i sara ale la a kɛtɔ ko n'o tɛ k'ale furadama a ma deli ka yamaruya di maa mɔ k'i ka mugu ci maa nana ma sumanen na kɔnɔguanyɔrɔ ye min ye kɔrɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko in kɛra Septembre kalo tile 28 nka Octobre kalo tile 2 n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san kunbɛn ɲaɲaninw ye a yera o kɛnɛ kan o san kelen ko min ye Abubakar Tumba ye fana o kun b'a kɛrɛfɛ ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni Abubakar Tumba tɛ ɲɔgɔn kalama ko in kɔni na nka maa caman kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ ale min bɛ jamana kɔ kan bi maa minnu jaa k'i bɛ ko la maa 13 ɲɔgɔn na n'a bɔra maa 3 la a si ma se ka wele bɔgɔ jeninen kan
o maa saba Abubakar Tumba Jakite b'o la o yɛrɛ kɔsada in na de o bɔra Senegali ka n'o di Laginɛ jamana maa ɲɛmɔgɔw ma ni o lasagon bɛ Musa Dadisi Kamara bɛ Burkina Faaba la Ouaga kabini Blaise Compaoré tile kana se bi ma aya maa wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen ko colonel Cɛkbɔrɔ o min fɛnɛ kan ka wele k'o ɲini k'a dalaka la kiiri fɛ o fɛnɛ bɛ Alpha Condé jamana ɲɛma ka lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲɛmayala la ko ka ɲɛsin drogue ani bingali jugu ni wale jugu kɛlɛli ma ko unité spéciale de lutte contre la drogue et le grand banditisme o tumana maa minnu dɔ ɲɔna olu ye a ye k'a fɔ ko in bɛ ka taa fɛn min ɲɛ ɲangibaliya de don a kɛra saba de la saba de bɔnɛna ko in bɛ ka taa o de ye olu kɔni b'a fɛ kiiri jɛlen kiiri jolen ka sigi sen kan walasa maa minnu kɛra kokolo kɛbaa ye nin don u bi se wele bɔgɔ jeninen kan ka Laginɛ Konakiri kunnafoniw dafa kiiri ɲɛma ni jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ ɲɛma don Cour constitutionnelle ɲɛma Kelefa Sall ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa kɔnɔntɔn de bɛ bisimila minɛ ale yɔrɔ in na ale min ye ɲɛma ye a wulilen bɛ ka bɔ a jɔyɔrɔ la maa 8 tɔw fɛ k'a man kan n'u ka ɲɛmaya ye bilen nka ko in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ san 2015 Alpha Condé kɛtɔ k'a ka mandat 2nan daminɛ kuma dɔ de bɔna kɛ jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ maa ɲɛma Kelefa Sall da min ma bɛn jamana ɲɛma Alpha Condé mɔ a ko Alpha Condé mɔ a don i kɛtɔ filɛ nin ye k'i jɔ k'i kale jamana denw ye jamana sariyasunba e de y'a lapasaba gale jamana sariyasunba kɛn bɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma ka mandat ye 2 ye a tɛ tɛmɛ o kan o kumana sangawuli min bɛ senna bi farafina jamanaw kɔnɔ ni o ye mandat sabanan ko ye i yɔrɔ ma janya ka b'o mɔ kana to fiyewu o k'i lasɔrɔ o kɔrɔfɔ min wɔra fɛ dakuru ɲɛ kelen k'o de bɛn dɛ Alpha Condé mɔ n'a bilama bilan bɛɛ la ko f'a ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la forobatɔ ɲɛmaw ka taa se fangasinamatɔ ɲɛmaw mɔ olu wulilen bɛ ka dɛmɛ don mai mɔ ni o ye Kelefa Sall ye a kɔni wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la alamisa tɛmɛnen a kanubaw de taara k'u bɛ taa nisɔngoya taamaw boloda jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ da la k'a fɔ k'a ka wulili k'u majɛ n'a ye ni lakana tigilamaw donna u tula k'u caca kunnafoni dila kelen yɛrɛ bɛ yen k'o bolo karila senfɛ ni ka denmisɛnnin 4 ka taa se 5 ɲɔgɔnna ma kɔ olu fɛnɛ jogin u y'a yira k'a fɔ maa 100 ɲɔgɔnna de ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ da la nka jamana maa ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ a t'o bɔ bibi in kɔni na Kelefa Sall a wulilen don ka bɔ a jɔyɔrɔ in na bawo maa 8 minnu b'a dafa n'o y'a dugumamaw ye olu ko k'a man kan n'u ka ɲɛmaya ye bilen ko bawo ko u ka danaya tɛ a kan bilen san 2020 Alpha Condé ka kumaw bi dafa jamana ɲɛmaya la a dun bɛ deli k'i da s'a ma don dɔ la k'a fɔ taabolo min b'an fɛ yan farafina ko i da ye mandat 2 ye ko ni yɛrɛ ɲininka kɛ b'a fɔ k'o tɛ ko ɲɛnabɔ sira ye ko barisabu ka d'a kan ko mandat 2 ka dɔgɔ baarakɛli la maa fɛ a y'o dakuru ɲɛ min fɔ o kɛmɛ sababu ye dɔw bɛ k'a ye k'a fɔ a bɛ sɔn ka yɛlɛma don jamana sariyasunba la ni ka mandat sabanan ɲini a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni kan nin jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ maa ɲɛma in ni o ye Kelefa Sall ye o min wulilen bɛ ka bɔ a jɔyɔrɔ la bi o ye damasunya k'a fɔ a ye k'a kana sɔn k'i kɛ a baji kan Camerounikaw fɛ yen terrain min ye sira bila san 2016 ni maa 70 ani maa 9 ɲɔgɔnna bɔnɛna u ni na kiiri ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ jaki bɛ ɲɛsin cakɛda ma min ɲɛsin bɛ terrain ko ɲɛnabɔli ma Camerounikaw fɛ yen k'a ma ko Camara yi a cakɛda in bɛ Faransikaw ka waritigiba dɔ de ka bolo ka min gɛmɛ ka farafina nafa sɔrɔ sira caman da k'o k'a ta ye ni k'o tɔnɔ sɛbɛkɔrɔ bɔ farafina ka deguw ka u k'a ma ko Vincent Bolloré ale ka cakɛda in Camara yi k'a bɛ jaki maa 11 minnu bɛ baara la fɔlɔ fana k'olu fana bɛ jaki siya min don ko homicide involontaire hali ni ma dabɔ kama kamaw bɔnɛ u ni na i kɛwale kɔni kɛra sababu ye k'u fa ko kiiri bɛ ɲɛsin u ma k'u minɛ a y'a min ɲɛ a ɲɛma kɔrɔ fana ye ko kalo 6 kaso ko b'o kɛ nka kaso min don i b'i ka so condamnation avec sursis u k'a ma o ten maa wɛrɛw minnu fana bɛ yen ni olu fana kan ka minɛ a jarala k'a fɔ olu dɔw fana ta ye kalo 3 ka taa se kalo 5 fana ma o fana olu b'o kɛ u ka so condamnation avec sursis maa minnu ndɔɲɔna ko in na maa 70 ani maa 9 minnu fara ani maa caman minnu jogina olu ka labasabaw minnu bɛ k'a ɲini u ɲɛji cɛcogo ka sɔrɔ u la ni musaka dɔw bilali ye u ka bolo ka ko réparation walikele k'u furakɛ olu y'u ka nisɔndiya jira kiiri tigɛcogo la nka u ko yɔrɔ kelen min bɛ yen n'u ko nin m'o faamu maa minnu ni olu kan ka se ka lapasa walikele ka nafolo ɲini k'o bila u ka bolo kan n'u jogina u ka furakɛ
minnu mene fara ka o ɲɛjicɛla dɔ ɲini ka du mɔ aya ko kiri mi da do kɛcogo la ko kiri sera ka matani la ɲɔna de ka wari ko ɲɛnabɔli ko kuma fɔ kiri kɔnɔ ko nga ko maa tɔ fɛn min bi t'i jɔ maa 500 la ko ni 12 dɔrɔn kɛra la ko fɛn ma kɛ o kumana ko ka bɛn ni juma ye septembre kalo tile 28 u b'a fɛ kan wara da hali bi kiri ka jaabi bɔlen in na ka jira k'a fɔ u ma jɛ ni ko taabolo ye hali bi. Centrafrique ma ɲɛma ni o ye Faustin Archange Touadéra ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies jabala bala Amérique dugubala New York ka bɛn ni u ka ɲɔgɔn gunbɛn siɲɛ 57 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a ye kuma ta ka jira k'a fɔ ale tɛna se k'a fɔ k'a bɛ farafina jamanaw kɔbila wali kelen k'a fɔ k'a bɛ ɲɛsin jamana wɛrɛ ma min bɛ taa surunna ni don n'a fɛ yen k'o kandɛrɔ ko i ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ maaw ɲɛ b'a la kɔsada in na irisila jamana bɛ ka don Centrafrique jamana kɔnɔ o tɛ Faransi fɛ ko ye Faransi kɔni ka laɲini de ye n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ bɛ a ka kɛ ka ko ye min ye Faustin Archange Touadéra ye a ko walasa fili ka bɔ ko rɔ irisi jamana ka don Centrafrique ka dɛmɛ kɛ k'a dabɔra de ka se ka nɔgɔya don kow la jango baara tɔw bɛ nɔgɔya cogo min kɔsada in na irisilama ɲɛmaw ye a lajɛ kulu maramafɛntigiw minnu muruti bɛ fanga mɔ ka se ka u ni Centrafrique ma ɲɛma Faustin Archange Touadéra ka fara ɲɔgɔn kan Sudan faba la Khartoum ma u ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn ye o de ma bɛn maa caman mɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma ni o ye Antonio Guterres ye ale ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔni ka laɲini ye fɛn min ye Centrafrique man kan ko la farafina tɔnba Union africaine o ka dɛmɛ ka bonya Centrafrique yɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ farafina jamanaw minnu bɛ camancɛ yanfan fɛ olu ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique centrale olu fana jɔyɔrɔ ka bonya a la ka taa se diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso conseil de sécurité jamana 5 minnu bɛ a kɔnɔ ni Centrafrique jamana ni o jamana dɔw ye jɛɲɔgɔnmaw ye olu fana jɔyɔrɔ ka bonya a kɔnɔ kuma in fɔra nin jogo in na irisila jamana bi yɛrɛ ye a kɔnɔ k'a fɔ a ma gɛn ka bɔ nka Faransi fɛ ko kɔni dɛ maa min bɛ farafina tɔnba Union africaine kɔnɔ ne o ɲɛsin bɛ bɛn ni basigi ko ni lakanako mɔ ni o ye Ismail Cherigi ale y'a yira k'a fɔ farafina tɔnba Union africaine a jɔyɔrɔ na bonya Centrafrique man ka banni na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲinan y'a san 6 de ye Centrafrique jamana kabini général François Bozizé gɛnna ka bɔ fanga na Michel Djotodia n'a ka seleka mamurutilenjɛkulu fɛ ka na se bi mɔ jamana a bɛɛ kulu maramafɛntigiw de bolo bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ woro ye i ka kɔnɔ na dɔw kɛ bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ la dɔw kɛ bɛ ka chrétien diinɛ birifini biri u yɛrɛ la maa 4,500,000 min bɛ Centrafrique ka den la n'i y'o sigi sigiyɔrɔma 4 kelen bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ bɔnɛ ye. Angola jamana ɲɛmakɔrɔ José Eduardo dos Santos denkɛ minɛna ka datugu Luanda kaso dɔ kɔnɔ k'a fɔ dunkojuguya k'a y'o kɛ kuma min ni a tun bɛ fanga la ni o ye José Eduardo dos Santos ye fa in ka fanga kuma kɛ kun bɛ ka denkɛ in bila kɛrɛnkɛrɛnnenya bilankɔrɔmugu dɔ kunna ko fond de souveraineté taji nafolo bɔlen nafolo min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jigisigi di jamana denw ma a bilankun bɛ o de kunna jamana ɲɛmakura nanen ni o ye João Lourenço ye fa ka surasiya minisiri kɔrɔ min ni fa y'i bolokɔni den ɲɛsin ma ko ka o ta k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye n'o bilan bɛ fa ni fa jɛɲɔgɔn ni fa somɔgɔw la bi o de y'a minɛ k'a kɛ wo la a bilama dɔw y'a yira k'a fɔ a kɛ mɛ k'i ba dumuni na kaso la ko grève de la faim min ye o ko kɔni o bɛ ka ɲɛɲini an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kuma min na ni a tun bɛ fond de souveraineté ɲɛmaaya la ni o ye bilankɔrɔmugu in ye ko sigasiganaw bɛ a kun kan k'a fɔ ani maa dɔw jɛra ka labɛn dɔw sabati dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 500 kuma fɛ ka o den ŋanamu k'o kuma ni y'a faso ma o kumana ko a minɛkun bi kɛ o ye jamana ɲɛma João Lourenço a na ka kɛra de ko ka yuruku kɛlɛ ko kumana ko ni yuruku bi kɛlɛ bɛɛ k'a ka kan kɔrɔlenw maaw kun bɛ taa cogow minnu na jogow minnu kun bɛ ko fɔ k'a lajɛ ka yɛlɛma don o jogow la ko kumana ko fanga bonda bɛ Angola jamana kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ k'i ɲɛsin yuruku kɛlɛli de mɔ walasa dina minnu ni u bɛ na n'u ka nafolow ye ka don Angola jamana nafasɔrɔ siraw da fɛ u bololangolo kana bɔ a kɛ bɛ k'i ɲɛsin maa minnu mɔ ko n'i bɛ forokɔnɔ jiri tigɛ i b'a daminɛ si la foro jiri tɔw b'u yɛrɛ ɲini aya min ye José Eduardo dos Santos denkɛ José Filomeno dos Santos a ye o wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la nafolomugu in kunna ka tila k'o don wo la o fakelen ɲɔgɔn fana bɛ yen muso malaka don aya ko Isabel dos Santos
o de fana kun bɛ taji ko ɲɛmaaya la fatili la a y'o fana gwalon ka bɔ a nɔ na o tɛmɛnen kɔfɛ maa o maa de bɛ n'i kun bɛ fanga bona ɲɛmaaya la fatili la a y'a bɛɛ wuli ka bɔ yen ka taa se lakana ko bina k'u ka lakana ɲɛmaa fɛn o fɛn kun bɛ yen fatili la a y'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ko walasa yɛlɛma ka don kow la bibi in na denkɛ in kɔni datugun bɛ kaso la k'a kɛn bɛ k'i ban dumuni na ni u ko ma ko grève de la faim Angola Faba Luanda jamanaden caman de kɔnɔ gannen don k'a ye k'a fɔ jamana ɲamakɔrɔ Jose Eduardo dos Santos den a kun bɛ cogo min na a ka kumaw la a denw kun bɛ cogo min na u fa ka kuma la ka tila k'a ye ko sen bɛ don kaso la caman bɛ k'i pɛtɛ kaso b'o da la jango kunba ka ba i la i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don a datugun bɛ wali kelen a datugun dɛ a fakelen ɲɔgɔn wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o kɔni hali bi n'a ka biya o ye wasaden ye o ye musolaka ye o kɔni gɛmɛ ka senɔw kɔni jaya ka sobo ni demaya cɛ min bɛ se ka to dɛmɛ bɛ se ka don balimakɛ in mɔ ni o ye Filomeno Santos ye bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni an yɛrɛw ka sigida ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bamakɔ ani Kulukoro sera gɛtɔrɔ bɛ ka dilan ka kɛ tɛtinɛkunni ye nka baaraw daminɛ ni bi cɛ ni u bɛ ka tiɲɛ a la Moribabugu sigida komisariya ye a yira k'a fɔ olu ka jateminɛ sera ka bɔ caman de ka ni tiɲɛni nasiraw la ka sabu kɛ sirabakan kasara ye fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ se ka sigi sen kan walasa ka a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya an ka ɲininikɛlaw wulila ka se sigida ma ɲɛmɔgɔw ma walasa faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ baaraw taabolow la Sadio Siribe ni Samba Tarawele ka ɲininenw don an ka jaka ɲamada sɔrɔlenw fɛ mobili bolilaw ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ ni bolilaw ka jɛkulu Moribabugu sigida kɔnɔ u bɛ wuli ka jɔw la ka se ka sirabanga kasara dɔgɔya fo kunnafonidibaw de ka kɛ walasa Bamako ni Kulukoro goudron a kasarako bɛ se ka nɔgɔya ni bɛn tɔgɔ fɔra dɔrɔn adamadenw bɛ siran mais fɛn min de bɛna gosi bɛn na ani minnu yɛrɛ t'a ɲini k'a dɔn bɛn yɛrɛ parce que bɛn b'a ka sira kan bɛɛ b'i ka sira kan o sira kɔni ye bɛɛ ta ye a bɛɛ k'a boli a bolicogo la chauffeur n'a ye erreur kɛ a b'a ta ɲɛɲini kan o diyagoya de fanga bɛ o de kama sira in dilanna nin baara fɔlɔ min n'an y'a kɛ o de ka gendarmew ta ka na an n'u ka jɛ ka baara kɛ o tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ o tɛ wari minɛ poste tɛ i mana se i bɛ jɔ u b'i flasher ka minɛ yɔrɔ jan fɛ i bɛ vitesse la dɔrɔn i bɛ se dɔrɔn u b'a yiri yɛrɛ la chauffeur bɛɛ y'a ye o chauffeur dɔw bɛ ka taa sa ale permis tɛ minnu bolo an kɛra sababu ye ka dɔw bɔ a la minnu bɛ permis sɔrɔ ale fu la ten an yɛrɛ bɛ patrouille kɛ patrouille cogo min an bɛ taa an b'a tila tiɲɛfala mɔgɔ fan kelen bɛ kɛ yen ni ko patrouille a kɔnɔfɛn ka ca fariko b'o la e yɛrɛ min bɛ k'a boli est ce que nin n'a boli ka kan fɔlɔ wa donc ni fari t'i la i tɛ taa yɛrɛ diyagoya de ye sensibilisation ye diyagoya de ye sensibilisation ye parce que i y'a baara daminɛ cogo cogo n'i ma daminɛ ni sensibilisation ye komi an kun y'a daminɛ n'ale de ye bon n'i ma daminɛ n'i ma sensibilisation kɛ foyi tɛ il faut que minnu bɛ ka bɛn nin bolo olu dama dɔrɔn tɛ dɛ n'i y'a a sensibilisation dan olu dɔrɔn ma dɔrɔn a tɛ ɲɛ o e cɛ moto tigi fila ka moto kan f'a k'a dɔn de k'a fɔ ne kan ka moto boli cogo min voiture tigi fila ka voiture kɔnɔ f'a k'a dɔn de k'a fɔ ko ne ni fɛn bɛnnen filɛ ancien min filɛ nin ye et puis mɔgɔw ko frein tɛ bɛn na mais c'est faux bɛn ni frein ka di mobili fitinin frein ye mais n'i tɛ fɛn min dɔn i t'a dɔn Bamako ni Kulukoro cɛ kilomètre 60 don wa baaraw daminɛ ni sisan cɛ mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna de bɔnɛna a nin na k'a sabu kɛ sirabanga kasara ye Moribabugu komisari ka fɔ la o kadara kɔnɔ k'a b'a ɲini sigida denw fɛ u ka lakana tigilamaw lamɛn ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa dɔ ka bɔ sirabanga kasara la fɔlɔfɔlɔ la gitɔrɔn kun ye gitɔrɔn kelen de deux voies don bɛɛ bɛ b'o la ka mɔgɔw kun koronnen don mais dugu bonya kama famaw y'a ye k'a fɔ ko gitɔrɔn fitinin tɛ se ka dugu dɛmɛ ka développer u ye gitɔrɔn renouveler hakilina ta donc maintenant gitɔrɔn kɛra gitɔrɔn belebeleba ye deux voies an bɛ ka mun constater sisan mɔgɔw tɛ ka siraba sariya bato et puis mɔgɔw tɛ bolila dɔɔni parce que sira kura don sira dilanna ka ɲɛ gitɔrɔn nugulen don donc bɛɛ bɛ vitesse la accident cayara an bɛ bi don min na bi an ye accident mortel mun enregistré a ka ca a bɛ taa dɔɔni b'a jɛ 30 la alors que sira ma inauguré fɔlɔ jamanakuntigi fɛ donc a ka kan an minnu ye lakanabagaw ye an ka wuli ka disposition ta pour que accident dɔ ka se ka bɔ a la dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo di a bɛ dépend anw yɛrɛ ka implication na a bɛ dépend an ka partenaires ka implication na n'o ye ANASER ni AGEROUTE ani direction nationale des routes
ani Gabakoro droit mairie ani Moribabugu mairie donc an ser'u bɛɛ ma k'u bɛɛ wele ka siraba sariya yira u la et puis ni disposition ka ta fɛnɛ pour que panneau ka se ka sigi pour limiter les vitesses panneau ka se ka sigi soit pour ériger des ralentisseurs pour que dɔ ka bɔ siraban kasara la parce que n'an tora tan a tɛna na bɛn mais a tɛ ɲɛ fo population yɛrɛ k'i impliqué k'an dɛmɛ a baara la fo population yɛrɛ ka sɔn a ma ko an bɛ olu ka baara de la bi yɛrɛ sɔgɔmada in na an ka baara fɔlɔ kɛra mun ye ka taa Moribabugu suguda la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u sigilen don ka tabaliw sigi ka a bila gitɔrɔn kan Moribabugu sugu la an taara ka kuma u fɛ o y'a sɔrɔ an tun ye commerçants ka ɲɛmɔgɔw bila ka u sensibiliser mais bi an yɛrɛ bɔra mɔgɔ tun bɛ sira kan on les a fait dégager an b'a ɲini u fɛ u ka siraba to yen. Moribabugu sigida ɲɛma n'o ye monsieur le maire ye ale y'a jira k'a fɔ commissaire ka hakilina o yɛrɛ de ye laɲini ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba sariyaw la batoli. Hakilin filɛ ka waleya min ta sɔgɔma bi vraiment an b'aw fɔ a la sabula ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye fo ka dégâts caman éviter sabula ka d'a kan n'i y'an ka siraba in lajɛ bi min bɛ bɔ Bamakɔ ta Kulukoro n'i y'an ka sous région lajɛ i bɛ se k'a fɔ sous région sira ɲɛnama dɔ don mais a kɛli a kɛra nisɔndiya an bolo mais an bɛ ka min constater bi a caman bɛ ka kɛ dusukasi ka da mun kan a accident de bɛ ka caya a caman bɛ ne yɛrɛ a kɛra ne ɲɛ yɛrɛ jɔlen ɲɛna ka da mun kan siraba sariya labatobaliya n'a fɔra ko mobili dɔ jɔlen bɛ dɔwɛrɛ bɛ b'o kɔfɛ k'o tan n'a fɔra ko mototigi fila a bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bɛ ɲɔgɔn tan donc vraiment fɛn dɔ don a ma nɔgɔn mais a gɛlɛya a bɛ bɔ diɲɛ laban yɛrɛ la sabula ni accident ta k'a lajɛ a 100% i b'a sɔrɔ a 80% a bɛɛ ye lawulinkama ye o lawulinkama tɛ dɔwɛrɛ siraba sariya labatobaliya don. Moribabugu commissariat kabini a sigira sen kan avril kalo tile 19 tɛmɛnen a y'a lajɛ ka dɔ fara mɔgɔw hakɛ kan lakana tigilamɔgɔw la walasa Moribabugu sigida a denw n'u bololaminɛnw lakanali bɛ se ka nɔgɔya. Commissariat in kurubo karila avril kalo tile 19 général de division Salif Traoré fɛ n'o ye lakana ministre ye depuis baara daminɛ don fo bi tilefɛ patrouille a bɛ sen na sufɛ patrouille a bɛ sen na wagati bɛɛ an bɛ patrouille kɛ an bɛ munumunu anw yɛrɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'o ye sikala yɔrɔw ye su an bɛ munumunu ye tile an bɛ munumunu ye n'an ye mɔgɔ sɔrɔ an b'i minɛ ka na n'i ye commissariat la ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ni fɛn ma y'i nɔ la an b'i labila i bɛ taa mais ni fɛn yer'i nɔ la an bɛ sɛgɛsɛgɛliw tɔw continuer ka PV monter ka bila ka taa procureur fɛ yen nɔ an b'an profiter ni reportage in fɛ ka wele belebelema da kɛ Moribabugu ni Gabakoro droit population ma donc u ka na faamaw ka yamaruya kɔnɔ an bɛna journée porte ouverte organiser alamisa don n'o ye 4 octobre n'o bɛ bɛn polisi ka journée ma don kɛrɛnkɛrɛnnen ma journée nationale de la police du Mali an ka se ka yira population na k'a fɔ k'an n'u bɛɛ ye kelen an ka se k'a yira population na k'a fɔ ko an sigikun Moribabugu yan nɔ c'est parce que olu bɛ yan u kan ka lakanda u bolofɛnw kan ka lakanda. Commissariat ka fɔ la kunnafoni kɛnɛw kan ka sigi sen kan don nataw la ni mobili bolilaw ka lapasajɛkulu ani Moribabugu maire walasa faamuyaw ka di min bɛ se ka kɛ sababu ye ka siraban ka kasara nɔgɔya Bamako ni Kulukoro cɛ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka foli ni waleɲumandɔ kɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.